ne bɛ kɛnɛ t'i bolo tuma min na sanga ye 25 sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ. Kosɛbɛ i k'a dɔn yan'an ka taa ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ sunkalo b'a la k'a sɛnsɛn sunkalo mana se laada la fɛn min min na kosɛbɛ o ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye Fanta Tumota o ma caman bɛ yen minnu bɛ yen ni kɛnɛ ni bɛ min kɔ ka tɛmɛ min kan an k'an janto ɲɔgɔn na ka kɛ sutura ni bonya kɔnɔna la i n'a fɔ kunu i yɛrɛ y'a ye ne ye 100 di e ma sɔgɔmada in na fana n ye lemuru den kelen d'i ma donc c'est pour dire que moi et puis ma dɛmɛ fɛn o fɛn kɛ maa ti bɔ a kalama n y'a bɛɛ kɛ gindo la wa a bɛ to gindo de la fana o de ye générosité ɲuman ye o de y'o kɛcogo ɲuman ye mais e ta in o tuma i ta ye kabako da ye o tuma an bɛ wele bila bɛɛ ma min ye sɔ ale bɔrɔ kelen n bɛna o dɔn kɛ Mali gendarmew ye nka fɔ Mali médiaw caméra wɛrɛ tɛ mun ni renouveau ani télé fɛn o fɛn min olu bɛɛ ka mobiliser parce que n'i m'a kɛ a ka ye fana a tɛ dɔn ko sɛbɛ ni y'a dɔn k'a ye sɔgɔmada in na aw ni sɔgɔma renouveau ka dɔn kibaru bi ye Mali ka do belebele dɔ ye ni o ye jamana den bɛɛ lajɛlen jigi bɛ samata sɛgɛw olu kan bi waasa u ka se ka sebaaya sɔrɔ tinisikaw kan fɔ tinisi n'o ye tinisikaw yɛrɛ ka jamana faaba kɔni ye o y'an ka laɲini ye bi joueurs sera kaba an ka kunnafonidila minnu bɛ olu ye ja caman lase an ma i k'a dɔn k'a fɔ o ko kana na nisɔndiya minnu ni wulikajɔ minnu b'a ko la an bɛ dugawu kɛ Mali ka se ka sebaaya sɔrɔ o y'an don k'an ye sɔgɔmada in na bi don kibaru bɛ tali kɛ k'a dɔn Mali kɔnɔna la kow bɛ cogo di UEMOA a yira k'a fɔ sariya ye jaabi min bɔ ko i k'a dɔn ɲakili ka wuli ka bɔ Mali ka musaka ko nasiratigɛ la o ko bɛ danga jumɛn na an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na ka fara o kan fana min ye k'a dɔn kunungo an da sera a ma ko Gawo gouverneur n'o ye Général Musa Tarawele ale kɔni ye bataki dɔ kɛ ka tasa da yira ani k'a dɔn ni o ye bataki ye min ɲɛsinna Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka kɛwale kura dɔw la Gawokaw olu fɛ yen nɔ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na an bɛna kuma di maliden dɔw ma yɛrɛ k'a dɔn fɛn wɛrɛw kan bi fɔ ka taa se far an ka wuli kanubaw n'o ye Modibo Sidibe kanubaw kangabaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nin cogoya laban in na Amadu Jara taara renouveau cogoya la an bɛna o jaw sɔrɔ ka na kuma mars kalo bɛna kuncɛ 8 mars ginda minnu kɛra olu fana kuma dɔw bɛ an bolo dɔ bɛ tali kɛ i k'a dɔn Katika olu fɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko groupement des femmes conseillères ni o ye Kati cercle Korokara bɛɛ lajɛlen muso minnu ye conseillères ye olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka 8 mars ɲɛnamaya an bɛna ale kɔri sɔgɔmada in na hali ni y'a sɔrɔ jaw bɛ bɔ an ka sufɛ kibaruyaw la a ye aw bisimila ni ye anw don k'an ye an ka sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la sɔɔni an bɛna don ninnu na ka walawalali kɛ waati min na aw minnu ye malidenw ye faama fara fantan kan min ye setigi ni senda minnu ka kɛnɛ minnu man kɛnɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don k'u tulo kɛrɛbɔ sigi Mali taabolo ye mun ye bi a ye aw bisimila. Saga 28 bɛ nɛgɛ 7 kan Mali kɔrɔbɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ na bi o tuma an bɛ zolen da Mayigalakaw kan bi ko u ni sɔgɔma Mayiga minnu bɛ yen n'u bɛ Mali la Bamako yan ni Kati ani Mali fantaw bɛɛ lajɛlen fɛ bi an ka jamukan kɛnɛ kan na a y'aw danse an y'a fɔ tentɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la UEMOA ni o bɛ tali kɛ farafinna worodugu yan f'a ka jamana minnu cɛlen don musaka ko ale nasiratigɛ la olu kɔni ɲɔgɔntira CEDEAO maaw fɛ ka se ka Mali ɲaki i k'a dɔn musaka ko nasiratigɛ la wariw bilaliw n'a tali ni Mali bɛ musaka baara minnu kɛ i k'a dɔn a ka nin waati ninnu kɔnɔ o caman kɔni dekunmu kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ min bɛ tali kɛ samasamali min bɛ Mali faranjɔrɔ faga kunumako nɔfɛ o kɔni ɲangata binnen don o ko ɲɛ o kan i k'a dɔn Mali y'a ta da kiri i kan n'o ye CEDEAO yɛrɛ ka bɔgɔ jɛnnen min bɛ an bɛɛ lajɛlen cogoya la nka min ye kibaruya min bɔra o ye ko ɲakili nin kɔni ka gulon a ka wuli ka bɔ Mali kan fɔlɔ a baara ka sonsoro o kɔni doni bi cɛ yala a ko kɛra cogo di ɲakili ninnu wulilen bɛ fɔlɔ wa walima don ka bɔ jumɛn bɛ a la an ka kibaruya ɲɛma di so ye ɲini dɔw k'a kan an k'a lajɛ. UEMOA ka kiiriso tun y'a yamaruya alamisa tɛmɛnen ko gɛrɛntɛ min sigilen kun don Mali kan musakako ta fan fɛ kabini janvier kalo tile 9 san 2022 kiiriso y'a yamaruya ko k'o waleya a yɔrɔ bɛɛ la nga yamaruya min dira UEMOA ka kiiriso fɛ o ma se ka waleya hali bi tile 5 kɔfɛ. Jamana ɲɛma jɛkulu minnu ye ni gɛrɛntɛ siri Mali la olu kelen don k'u ɲɛ tugu gɛrɛntɛ in kan hali bi. O la jateminɛla dɔw ko ni waleya kɔni kiri bɛ se ka waleya donna nataw kɔnɔna la nka dɔw kɔni bolo kiiriso bɛ se ka lajɛ kura ye walima k'a bɔ yen yɛrɛ k'a ɲɛsin ni kiri ɲɛdɔnba caman ka fɔli ye
ko sago wɛrɛ ti CEDEAO jamana ɲɛmaw la ni kiritigɛ tɛ. tabarikala min ye k'a dɔn k'a fɔ Aissata Jara ale ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na yani an ka don o kow tɔ kɔnɔna la an ko ten ko Faransikaw olu ka cɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ lakana nasiratigɛ la ko u bilara min na ko u b'o to yen ka taa kɛ gansan ko kɛ wɛrɛw ye ni o dɔ bɛ tali kɛ ka se ka taa ja kumaw di maaw ma ka maaw bila kumaw la k'u ɲininka waasa olu ka se ka hakilina fɔ min bɛ olu yɛrɛ cogoya ani min yɛrɛ bɛ k'a dɔn an ka jamanadenw ka kumaw kɔ don ni ɲɔgɔn ma o kɔni sɛmɛntiya kama u ye wulikajɔ dɔw daminɛ sɔmi kɛra minnu na n ka jamana faamaw fɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ taa don dugu kɔnɔ ka maaw ɲininka walima ka kunnafoni di nasiratigɛ baaraw n'o ye interview ye olu dɔw kɛ olu ka koɲɛw kana na min bɛ tali kɛ Gao marabolo maa ɲɛmaa min bɛ jamana faama cogoya la ni o ye Général Musa Traoré ale yɛrɛ kɔni ye i k'a dɔn ko ninnu bɛɛ lajɛlen kibaruyaw sɔrɔ waati min na a m'a bila dagirinda la ni danganiyaw ye ale kɔni ye bataki ci k'a dɔn Faransikaw ka maa ɲɛmaa ninnu ma n'o ye lakanabaa ninnu ye k'a yira u la ko u bɛ nin min na u ka jisumaningu koliji la u k'a jɔ hali sɛ kana wuli ka bɔ a fa kan n'o tɛ ko ni ko bɔra a la olu yɛrɛ ka ko la ɲininen don. Fatumata Labasi Ture. Gouverneur y'a yira k'a fɔ ko ni ŋaniya juguya de ni waliya min n'ale tɛna sɔn a ma barisa Barkan ka baara tɛ wa ni yɛrɛ ɲin tɛ Barkan ka baara kofɔlenw na. Gao gouverneur n'o ye Général Musa Traoré a y'a yira k'a fɔ tugun bataki kelen kɔnɔna na k'ale bɛ kan ka commandant ka nɔlabila lasɔmi u ye baara min boloda a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye dugu kelen maaw ni ɲɔgɔn cɛ. B'a yira k'a fɔ ko kun foyi tɛ ni waliya ninnu na wa a nafa tɛ se jamana in fila si ma. A ko a bɛ waliya ninnu kɔn waliya minnu n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dugu in ni jamana in bɛɛ ɲagami. O hukumu kɔnɔna na a ye wele bila Force Barkan ma k'a ka dan sigi a ka ni waliya ninnu na waliya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔ bila Mali ni Faransi ka baara ɲɔgɔnya la. tabarikala min ye Fatumata Labasi Ture ka ɲɛfɔliw ye nin ye Gao kɔnɔ bi an ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ hakilina ni wulikajɔ caman talen don lakanako nasiratigɛ la jango Mali yɛrɛ finitigilakaw ka se ka Gaokaw n'u bolofɛnw lakana cogo ɲuman na min ye marabolo minnu bɛ bi ni olu kɔni ɲɛmayaw dira jalatigiw ma n'olu ye kolonɛliw ye ka taa se généraliw fɛn o fɛn bɛ o baaraw la ko a bɛɛ lajɛlen ka finitigiya jɔyɔrɔ b'a la ka ye marabolo ninnu kɔnɔna la sabula min bɛ tali kɛ ka se ka wulikajɔ ani kumaɲɔgɔnya ani kɛlɛ fɛɛrɛw ni lakana nasiratigɛ hakili falenw kɛ ni yen cɛden minnu bɛ ka fara commandant des zones u ni k'a dɔn kɛlɛbolo ɲɛmaa minnu bɛ ko a nafa b'a la ka ye kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ waati min na jalatigi minnu bɛ ni danaya kun dar'u kan ka kɛ gouverneur ye maa caman tun y'a kuma ciya nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni ni jateminɛw kɔfɛ kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ a yira k'a fɔ lakanako nasiratigɛ la a jɔyɔrɔ bonyalen don kosɛbɛ min minlen don i k'a dɔn jigisigiba ye ni marabolo kofɔ ta ninnu ma ni an bɔra yen nɔ kalanko nasiratigɛ la wulikajɔw bɛ sen na UNESCO ale ni a jɛɲɔgɔn dɔw fɛ waasa Mali kɔnɔna la fɛn min majɛ dɔ bɛ yen n'o ye ka se ka kalan kɛ i k'a dɔn jasiraw fɛ o kalansiraw ka se ka sɔrɔ an ka sanfɛ kalansoba dɔw la maaw bɛ se ka i k'a dɔn yɔrɔ janw fɛ kalanw kɛ cogoya min na jasiraw fɛ o kama kalan dɔw kɔni sigira ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ maaw kalama ye o la ka o kalanfaw yɛrɛ fana la kalan u ka se ka kɛ maa jolen ye o ko olu koɲɛw kɔnɔna la o baaraw dayɛlɛla ka ban Maliki Jalo ani Ibrahima Jalo. Nin kɛla sababu ye ka kalansow datugu diɲɛ fan caman fɛ walisa ka kalanso datugu bali donna nataw la diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele UNESCO o ni cakɛda min yɛrɛ sigilen don Mali kɔnɔ yan UNESCO ka baaraw taabolow lafasali ma n'a bɛ wele Commission nationale malienne pour l'UNESCO olu kɔni kelen filɛ ne k'u bolo di ɲɔgɔn ma walisa Mali kalansow bɛ se ka kalan kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ cogoya min na walisa o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka sababa sɔrɔ cakɛda kɔfɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'u nana baarakɛyɔrɔ fila dayɛlɛ Mali kɔnɔ minnu bɛna kalan kɛli nɔgɔya bɔlɔlɔ sanfɛ lakɔli karamɔgɔ minnu kan ka mɔgɔw kalan baara kɔfɔlen ninnu na tile 4 kalanbolo sigila olu tɔgɔ la bi. O projet Avicenne o ye projet min b'a to hali ni denmisɛnninw ma taa école la u bɛ se ka cours ta so kɔnɔ ni appareil b'u bolo i n'a fɔ ordinateur ou bien tablette donc u bɛna mɔgɔw de former INSIP la minnu bɛna enseignants bɛɛ former pour que denmisɛnninw ka se ka cours ta directement hali n'u bɛ so kɔnɔ u bɛ se ka cours sɔrɔ donc o dasigira UNESCO fɛ parce que Covid y'a jiran ko école bɛ datugu tuma caman denmisɛnninw bɛ to so u tɛ kalan tɛ continuer
donc pour que kalan ka se ka continuer donc ni projet dabora o de kama kalan kana jɔ wagati bɛɛ. minisiriso min kɔni sigilen don sanfɛ kalan koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye koɲumanba ye bawo k'a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin caman ka se ka kalan sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔw la. bilen lɔgɔlidenw cayara lɔgɔli karamɔgɔw man ca lɔgɔlisow man ca lɔgɔli karamɔgɔ ko ye musaka ko ye ekɔliso ko ye musaka ko ye donc maintenant n'an ye ninnu fɛn ninnu fara kan donc o jamaba an bɛ se k'olu lasɔrɔ k'a sɔrɔ a ma se ekɔliso kura jɔw ma a ma se ekɔli karamɔgɔ kuraw tali ma donc mais o baara an ye ekɔli karamɔgɔ minnu b'an bolo u kalanna ekɔli karamɔgɔya baara la ma ka se ka denmisɛnninw kalan cogo di ka sɔrɔ an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na a tɛ fankelen fɛ u ma kalan o baara la donc nin projet dabɔkun de ye ni UNESCO ka dɛmɛ ye pour que an bɛ se k'o dɔnniya fana di ekɔli karamɔgɔw ma donc u bɛ minnu b'u bolo kilasi kɔnɔ u b'olu kalan minnu b'u ka so u b'olu kalan minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛ se k'olu kalan ka sɔrɔ a ma kɛ ni fɛngɛ wɛrɛ ye. kabini coronavirus bana kɔni daminɛna UNESCO ni a nɔfɛmɔgɔw kɔni sela ka kalan kɛli nɔgɔya bɔlɔlɔ sanfɛ jamana 30 kɔnɔna na. sanga 36 bɛ kati quartier 13 la kankabakaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ parti fari an ka wuli n'o ma ɲɛma ye Modibo Sidibe ale kɔni kanuba dɔw bɛ yen ninnu yɛrɛ tɔgɔ ko Modibo Sidibe kanubaw o kuma o Modibo Sidibe kanubaw jɛrɛjɛkulu association kɔni y'a kanu ka se k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ baaraw boloda kankabakaw fɛ yen nɔ a kɛra sibiri don an kɔrɔ o min ye k'a dɔn a kɛnɛ kanna na laseli dɔw ni babuse dɔw taara minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔla fasara ka ɲɛfɔ kosɛbɛ k'a dɔn Modibo Sidibe ale yɛrɛ fɛ ka se a jɛɲɔgɔnma caman ma o kuma min ye renouveau cɔ a la Amadu Jara ale kɛra ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye waasa k'a ko bɔ maninkala ka se n'a ye Bamakɔ yan nɔ an k'a lajɛ. Sibiridon marisi kalo tile 26 ni hakilina yɛrɛ bɔla jɛkulu la n'a bɛ wele Association Internationale Modibo Sidibe Kanu fara an ka wuli ale wulila ka se Kangaba ni parti président yɛrɛ a tun bɛ jɛkulu ɲɛma foliw kɔfɛ Kangaba ladalatigimaw fɛ yen ani a diinɛtigi ɲɛmaw fɛ yen baro sigila. a kɛra waati ye Kangabakaw ma ka se ka seereya kɛ Modibo Sidibe baara min kɛ Kangaba cercle la. Gidrondaw b'o la i n'a fɔ ka jɛkulu caman dala bɛɛ yan nɔ a ye ko caman kɛ yan nɔ o fɛn olu n tɛ se ka ko n bɛ don o bɛɛ domaine kɔnɔna la ko k'olu fɔ. donc association créée de an ka to ɲɔgɔn bolo quoi alhamdulilayi 2018 ani sisan cɛ dɔ de bɛ fara jama kan aw yɛrɛ ye bi ta ye an ye yɔrɔ 3 min rencontré bi jama dɔ dan dɔn e bɛ mɔgɔw ladiri fana dɔn bon association kɔnɔ alhamdulilayi fɛn fɛn b'a la mɔgɔw ladiri don. seereyaw kɔfɛ Kangabakaw o y'a yira k'a fɔ ko degun dɔ b'u kan Kangaba kɔnɔna na. filɛ nin u k'a kɛ maloforo sɛnɛyɔrɔ ye mɔgɔw ka se ka baara kɛ Kangaba filɛ nin Kangaba bonya n'a dɔgɔya fara arajo min bɛ Kangaba arajo so kelen a dan ye Kangaba yan an ka dɔgɔtɔrɔsoba CSRF ne yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye CSRF minɛn t'a kɔnɔ mais a dɔgɔtɔrɔ jolenw b'an fɛ yan. walasa cogo min na ni degun ninnu olu bɛ se ka furakɛ Modibo Sidibe n'o ye fara an ka wuli ɲɛmaa ye k'a yira k'a fɔ k'a tɛ taa farankan kɔ. mais o kɔrɔ ye k'a fɔ a bɛnna u fana hakili tun bɛ fɛn caman la u ye min ye ka kɔrɔ min kɛra kabini amendement tile la ala ka ɲin'a la ani min bɛ se ka kɛ bi n'o ye Amina ko ye n'an bɛ se k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a da kɔrɔli kan donc an nana a bɛnna ma an kunbɛnna ni nisɔndiya ye an kunbɛnna ni bonya ni karama ye u fana bonya ni karama de b'an yɔrɔ parce que i tɛ se ka fɔ k'i bɛ ko kɛ jamana ye ni jamanadenw tɛ donc Modibo Kaniba o bɛɛ jamana ko de ye. ka fara Kangaba dugu kɔnɔna kan faranka wuli maaw u sela degela ani kela wa o y'a yira k'a fɔ ko ni barosigi in Kangaba Association Internationale Modibo Sidibe Kanu o ko k'o bɛna dɔwɛrɛw boloda dugu wɛrɛw la don n'a nataw la. ka bɔ Kangaba ka na Jona Katikaw fɛ yen nɔ an y'a fɔ ten 8 mars hokumu kɔnɔna la jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko groupement des femmes conseillères du cercle de Kati n'o ye muso minnu bɛ yen ni bolo kɔrɔtara u ye olu ka se ka kɛ k'a dɔn cidenw ye k'a dɔn n'u bɛ wele ko conseillères olu kɔni ye u fana ka 8 mars ɲɛnamaya min baaraw kɛra k'a dɔn nin jɔkun laban in na a kɛra Katikaw olu fɛ yen nɔ baaraw devaya tun bɛ Kulikɔrɔ mara maa ɲɛma gouverneur colonel Lamini Kapori Sanogo ka taa se min ye madame Fune Watijɛ n'o ye ministre min ɲɛsinen don du ni denbayaw a k'a dɔn ani musow ka hakɛw n'u yakubayali ko ɲɛw olu ma a kɛnɛ ka na min ye Kati commune 30 ni Kati cercle commune 37 bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara Bamakɔ ni Nɔkandugu kan waasa ka se ka na conseillers lafasa conseillers yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan ani maires ni u jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen waati nataw la a jaw bɛ sɔrɔ an ka jɛmukanw kunnafoni olu kɔnɔna la saga kɛra 40 ye coy min ye
ye Mariam Sidibe Madame Keita ale ka jatemina na waati kile be monsieur Ibrahim Keita o ye policier Malbugu kaw fɛ yen nɔ kuma ko a bɛ direction na ko ni sɔgɔma an ka jɛmukan kan Mali policiers bɛɛ bɛ o togo la commissariat premier ni deuxième kati ka se Bamako ya fɔ 20e an b'a fɔ bɛɛ ye k'u ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na polisi minnu bɛ jɔ circulation na k'u fana ko u ni ko Fanta Sɔngɔta Tiga vientita. Vienti kɔni. Foli t'a la dɛ tiga vientita k'i ka papier dafa. Nɛgɛsoni ninnu vienti kɔni ma a mana k'a fɛn o fɛn bolimafɛn fɛn o fɛn. Tiga vientita. Comme bɛ VTT ni ninnu mun ta. Tiga vientita. An laban ne bɛna so de san sa. Vienti tɛ taa so la o. Vienti tɛ taa so la. Sɔgɔma jɛ kabi. Sariya b'e bolo sotigi ka boli mɔbilitigiw ni mototigiw cɛ la. E b'o boli min? Sira kabi 4 heures waati ni ka so kursi donc i b'a dɔn tako fulaw an b'o datugu yan yɔrɔ la Amadu o la an bɛ fulakɛ bisimila sɔgɔmada in na an kɔni natɔ an ye jateminɛ minnu kɛ Amadu an y'a ye k'a fɔ sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra 26 mars yɛrɛ fasi la juste an y'a ye k'a fɔ mɔbilitigi dɔ kɔni donna lampadaire dɔ la bon a ko kɔni bɛɛ lajɛlen kun ma dalabɛn komi an kun senna ka teli donc ni sori bɛ se ka munumunu salo kɛ o yɔrɔ la après k'a ko ɲɛɲini sabula a ma nɔgɔn maaw tɛ taa dɔɔni dɔɔni an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Fuseni Dawu ye Fuseni i b'a lajɛ n'an sera ka sori lasɔrɔ a ka kanubaga jamakulu ladɔnniya bi sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogoya min na